Bamananw ko ko ni jeliden tɛ maa min bolo i b'i kuma hakili to i kumakan na a bɛ bamananya sinsin. Bamananw ko fala ye n banna o ka fisa ni janfa ye. Ni maa y'i hakili to i kumakan na maa i bɛ minɛ ni fɛn bɛɛ ye fo i kumakan o de b'i siri. Ale bi ko gɔngɔrɔ n'i y'a keru ka ban o y'a taalen ye. Sankura hukumu kɔnɔna na fala ye min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye n'o ye Général d'armée Asimi ye a bɔra ka dantigɛli kɛ. A ye ɲɛfɔli kɛ, a ye kuntilennaw di, a ye baara kɛcogow fɔ, miirinaba minnu b'a la a y'olu fɔ ka jida dɔw sɛnɛ nka san tɛmɛnen k'o kimɛli baaraw kɛ fala ye. An ka maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye faso ca baaraw kɛ olu de ko anw ma fala ye. Jamanakuntigi kumakan mi ko sariyakisɛ ni a bɔra ka nin kuma ɲɔgɔnna fɔ tan e min ye minisiri ye i b'i ka tɔmɔta tɔmɔ a la i b'a fɔ i ka baarakɛlaw ye jamanakuntigi ye nin fɔ ka kɛ ni anw ka kuntilenna n'an ka wulikajɔ ye an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan yanni ale yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a ye min fɔ k'an y'a mɛn an k'an labɛn cogo di ko kuma in fɔ kun ye o ye fala ye. Nka mun bɛ lakɔlɔsi minisiri caman bɛ yen a bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ 31 girin n'o ma perezan yɛrɛ lamɛn yɛrɛ u ka kɛrɛfɛmaaw fala olu fana m'a lamɛn. Kuma min fɔlen filɛ nin ye minisiri de kan k'u ka tɔmɔta tɔmɔ a la mun bɛ ne kun kan a ye mun ɲini a ko mun bɛna na kɛ ne ka fan fɛ n bɛ se ka mun kɛ yanni ale yɛrɛ k'a ta fɔ ɲɛna fala ye sabula kɔnsɛri minisiri nata in kuma caman bɛna na fɔ a kɛnɛ kan. Sɔgɔma in na anw ye kelen ta dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ka maa kɛ banna ye ni faso nafolo ye min ye an ka jamana baarakɛyɔrɔmaw an ka sɔrɔkɛlaw an ka feerekɛlaw an b'a fɔ minnu ma ko fournisseuru fala ye min ye maa kelen ka maa ba hirika niyɔrɔ ta caw ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la o kasola dɔw kɔfɛ ka tila k'o wari kɛ k'i limanaw i baaraɲɔgɔnw k'olu labalo n'o ye walima k'o wari yɛlɛma k'o kɛ ko wɛrɛ ye. Asimi nalen fanga la fala ye a ko ka nin ko in falen ko ka fɛɛrɛ kura sigi yaasa ko bɛ taabolo min kan maaw k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ ale fɛla ye wa man ka kɛ jamanadenw fɛla ye min ye kiiri tigilamaw ye a ɲininiw fɛ k'u ka baara kɛ maa tɛna gɛrɛntɛ ta ka da u kan kuma tɛ ale yɛrɛ Asimi ma o la sa min ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye bɔsin jamana la ka taa k'i yɛrɛ kelen ta ye maa caman bɛ yen olu y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya donna u ka baaraw la fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ i b'a cɛ k'a k'i kun foyi tɛ f'i ye sisan hali n'i y'a cɛ k'a k'i kun i laban i bɛ nimisa a la n'i ye wari sonyɛnenw lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko armée kɔnɔna na wari bɛ suɲɛ ye fala ye baarakɛyɔrɔbaw wari bɛ suɲɛ ye siraba dilan baarakɛyɔrɔ wari bɛ suɲɛ ye a minisiriso faso ka cakɛdaw min ye présidansiw ye primature kɔnɔna na ka taa se an ka marabolow ma ka taa se min ye an ka gendarmew ma ka taa se an ka polisi yɔrɔw ma fala ye nin bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa se hali anw yɛrɛ sigilen ma yan dunko juguya ni yuruguyurugu a ɲɔ ɲɛlen kalanso tɛ jɔ kɛnɛyaso tɛ jɔ siraba kilomɛtiri 2 jɔli o ye kataba 4 ye musaka minnu bɛ bɔ ka don jamana kɔnɔ maa dɔw sigilen don olu ɲɛ tɛ n'a ye o ye u b'a ta caw k'u sigi n'a ye wa u b'a k'u limanaw ta ye ko k'o falen. Nin san laban in na min ye ko ta cogo ye dunko juguya ni yuruguyurugu ta na sanfɛ a fɔra ko ka ko falen jateminɛ minnu kɛra o y'a to sa jamanakuntigi yɛrɛ ko ale ye min lakɔlɔsi nin san laban in na sɛbɛn minnu bɛ di dunko juguya ni yuruguyurugu ka fala ye sonyɛni fanba o sɔrɔdasiw yɛrɛ b'a la koyi sɔrɔdasi ɲɛmaw yɛrɛ y'u kɔngɔn fa a wari la k'a k'u ta ye jalatigibaw y'u jalaw ka sinsin a kan douane ɲɛmaabaw min ye impôt ni trésoriw ye u tɛ tamakiya fiyewu jamana nafolo ma baarakɛyɔrɔbaw fana ɲɛmaaw ko olu fana y'a k'u sago ye yaasa ka se k'o ko falen a ko ale Asimi i tɛna n'a mɛn k'a ye teri senkɔrɔma don dunko juguya ni yuruguyurugu la a tɛna na balima senkɔrɔma don minisiri kuma tɛ o la a y'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ kelen ye sariya kɔrɔ wa min ye kiiritigɛlaw ye u k'u cɛsiri u k'u jija u ka baara kɛ min ye ale ye don kelen da kelen a y'a fɔ min ye san 2023 samɛ foli la Mali dugutigiw kabilatigiw Bamakɔ tutigɛbaw olu ɲɛkɔrɔ ko ni Ala sɔnna a ma ale a tɛna na weleli kɛ kiiritigɛla fɛ yen karisa ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛ a y'aw sen bɔ a la a tɛna n'a teri dɛmɛ a tɛna n'a limana dɛmɛ a tɛ soma dɛmɛ a bɛ fɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye fala ye kuma in fɔlen
Ministre mbe kiri ko kuna o fana willa k'i jɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a bolo k'olu danŋɛnɛmaya min ye kulubakaw fɛ ye ɲɔgɔnye tɛ ɲɔgɔn ye min taara kɛ ye kiri taabolo kura kiri tigɛba kura kiri tigɛla jɔnjɔn jumɛnw bɛ n'olu bɛ se ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ o ɲinina ko ka olu dɔn sabula mun nana ye anw fɛ yan Falaye ko n'i y'a mɛn i y'a ta i y'a ye de k'a ka kɛ sisan yɛlɛma yɛrɛ de ka don baara yɛrɛ kɛcogo la pewu maaninfin ni wari yɛrɛ kana si so kelen kɔnɔ kuma t'a ka t'i bolo ja ngɔnɔ na o fɛɛrɛ mun sigira o baara mun sigira a nana ye k'a fɔ fana ko ja anw tɛ min kalama Falaye ja maaw yɛrɛ bannen don k'u ka sɔrɔ yɛrɛ dafa fɔlɔ jamana yɛrɛ ye o i ɲɛ bɛ maa caman na k'a fɔ ko nin de y'u ka sɔrɔ ye n'u kan k'a fɔ cogo min na minisiri b'o la faso ka calatigɛ jɛkulu b'o la ɲɛmaaba caman b'o la wa faamaba caman bɛ olu bɛ o la bi olu bannen don k'o fɔ nka ko in min filɛ n'o ye dunkojuguya ni yuruguyurugu ye ko yaasa a ka se ka ɲɛ Falaye ko n'i b'a fɛ k'i ka yiri kɔnɔ yiriw tigɛ k'i b'a daminɛ si la dɛ ale min nafa ka bon furancɛla fanga maaw kɔni ye wulikajɔ kɛ a daminɛ waatiw la maaw y'u bolo ja ye k'a ye k'a fɔ u bɛna waleya minnu sigi sen kan président ka kuma fɔlen kɔfɛ fɛɛrɛ dɔw sigira yaasa k'a dɔn k'a fɔ maaninfin minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ gouvernement yɛrɛ la dɛ Falaye dɛ k'olu yɛrɛ ka t'u ka sɔrɔ dafɔ nka o ma nɔgɔya dɛ minisiri min ka sɔrɔ dafɔlen don bi est-ce que a bɛ tɛmɛ 7 kan gouvernement maa 20 ni joli don 29 tɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ n'olu bɛ dunkojuguya ni yuruguyurugu kɛlɛ kɛ Falaye olu ja sirannen don sabula ko n'i y'a kuma fɔ e bɛ maa ko fɔ a bɛ kɛ n'a fɔ i taar'i jɔ bɛɛ da la ka kuma bɛ fɔ minnu ye dɛ olu yɛrɛ kɛrɛfɛmaw n'u limanaw n'u fɔ de bɛ tila ka taa fɔ a tigi ye e bɛ na Falaye min b'i kɛrɛfɛ ale de nana fɔ dɛ ko y'a to tɔnjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ kofɔli kɛ karisa de ye nin ta ka na fɛnw kɛ u siranna Falaye u jo i ma min sɔrɔ ko la i kunkolo kana taa to a nɔfɛ kɔni o la sisan yɛlɛma mun kɛra ko fo fanga yɛrɛ k'a ka fɛɛrɛw sigi sen kan baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka na cogo min na min ye an ka jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye i k'a ɲini wɔsi la jamanadenw ka tɔnjɛkulu ka wuli k'u cɛsiri min ye k'a sɔrɔ ten fu la ten ko ka bɔ a la o de la sa i y'a ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ damadɔ nana sigi sen kan fɛɛrɛ fɔlɔ ye mun ye Falaye fɔlɔ n'i ye nafolo ta Mali kɔnɔ i bɛ t'i da kaso la a bɛ jɛ k'a dun a b'a bolo filala dun wa i bɛ bɔ i bɛ caution sara i bɛ taa n'i yɛrɛ ye suya ye sisan n'i minɛna yɔrɔ min sɔrɔ fɛn fɛn b'i bolo u b'o bɛɛ lajɛlen minɛ fɛn fɛn kɔni bɛ tɔgɔ la k'e minɛna dunkojuguya ni yuruguyurugu la o jɛkulu u y'o fana sigi jɛkulu in b'i tɔgɔla nafolo misɛnman n'a kumaba bɛɛ lajɛlen cɛ a n'a wari ka taa bila trésor la Mamudu Kasogo ko yɔrɔ dɔ dayɛlɛlen don trésor la Falaye ko a bɛ yen ko fɔlɔ ni maa kun minɛna a tigi bɛ taa i da kaso la a ka wari bɛ banki la a b'a dun fo ka taa se waati min ma a ka sow bɛ yen a ka fɛnw bɛ yen nka sen na o bɛɛ lajɛlen bilalen don agence dɔ ka bolo kan fo ka t'i ka kiiri ban ni kiiri tigɛra n'a fɔra k'i jo i ka musaka bɛ yen a bɛ segin i ma nka ni kiiri tigɛra n'a fɔra k'i jo t'a la fanga kɔni b'a ta la n'a tɔ kan ka d'i ma ni tɔ b'a la dɛ ni tɔ t'a la fana a bɛɛ lajɛlen bɛ to fanga ka bolo kan n'i ka kiiri waati banna tuma min i na bɔ Kasoge ko min ye nin ko in ye ko de bɛna na ni yɛlɛma ye ko sabula n'o sigira sen kan k'o lataa ɲɛ k'o sinsin jamana ɲɛmɔgɔw ka sɔn o ma k'o b'a to maa caman bɛ yen u bɛ sonyɛni dabila Falaye nka fɛɛrɛ kura mun sɔrɔla sisan o ye k'a fɔ maa minnu bɛ ka minɛ u bɛ ka wari yɛlɛma u denw u musow u somaw olu tɔgɔla k'u to kaso la yanni gouvernement ka tila papiyew labɛnni na kabini u bɛ sɔmi k'u kan ka minɛ u b'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma u denw tɔgɔ la gouvernement ko f'a ka sɔmi janya de n'o tɛ nin yɔrɔ in na k'a bɛna na gɛlɛya nka min ye jɛkulu min sigilen filɛ nin ye o kɛrɛfɛ baarakɛda jɛkulu caman b'an ka jamana kɔnɔ Falaye ka kɔn bi ɲɛ olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ o la sa Oclé mɔgɔw u y'a yira k'a fɔ ko min ye CFA wari miliyari 250 Falaye san o san o de bɛ tunu anw ka jamana kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛ o ye jamana ka nafolo dun siraw t'o la fɔlɔ jamana ka wari sanuko kuma t'o la fɔlɔ o ye maa minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ faso yɛrɛ jamana kɔnɔna na u bɛ min kurutu o de y'o ye ko musaka in n'i y'o jateminɛ min bɛ tunu Mali administration kɔnɔ Falaye a bɛ se ka baara di maa 70,000 ma min ye ekɔliso 1,500 a bɛ se ka o jɔ
wa denmisɛnnin ba 900 a bɛ se ka olu don kalan na sefa wari miliyari 250 min bɛ kurutu san o san a ma daminɛ bi dɛ nka dɔ de bɛ ka bɔ a la parce que sa wari yɛrɛ t'i ye kuma tɛ i ka taa ta o kɔfɛ fala ye wari minnu filɛ nin n'olu bɛ suɲɛ olu fana bɛ kɛ cogo di tuguni maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni n'u ye jamana wari ta u tɛ sigi yan koyi u bɛ taa iziniw jɔ an dafɛ dugu de la ka taa duw jɔ yen ka fɛnw sigi sen kan yen ka baaraw kɛ yen ka taa kɛ yen banaba ye an lamini jamana caman bɛ yen bi an ka maaw ka duw jɔlen don yen wa min ye senegalikaw fɛ yen ye sefa wari miliyari 45 nin san laban ninnu na fala ye k'a daminɛ san 2015 17 la ka na fɔ sisan na min ye sefa wari miliyari 45 o de taara don dugukolo la senegalikaw fɛ yen k'a kɛ so dagabanaw ye wa min ye 100 sara la 80 o de ye mali fonctionnaire niyɔrɔ ye a so jɔlenw na fala ye nin sɛbɛn ninnu o tile ye nin fasiri ka nin fɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka fonctionnaire ye fala ye sɛgɛsɛgɛli senfɛ fonctionnaire 8,000 o ɲɔgɔnna olu de bɛ bi mun ka sɔrɔ fɔ han déclaration de bien o ye sɛbɛnw ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka calatigɛ jɛkulu la faso jɔyɔrɔbatigiw la ka taa se minisiriw ma fala ye ninnu si tɛ sɔn k'u ka sɔrɔ ale fɔ min ye an ka wariw ye minnu bɛ ta dunko juguya ni yuruguyurugu kɔnɔna na k'a kɛlen don birimisi jabali ye maaw bolo suko ni dugusajɛ cɛ sisan fala ye i bɛ bali ka denmisɛnnin funankɛninw ye o kɛlen don banna ye mɔbiliw badenw i b'o y'u bolo i bɛ nafolotigi kuraw ye su ni tile ko jɔnni b'a wari d'u ma u bɛ k'a bɔ min minnu bɛ k'a ta jamana kun fala ye u tɔgɔ kana fɔ u jamu kana fɔ olu de bɛ k'a di olu ma o tile in ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Mumuni Gindo ye a ko k'olu ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ an ka jamana kɔnɔna na yan an ka jamana fonctionnaire kelen ale ye so dɔ san fala ye 300,000 so in kuma nalen n'olu min kɛ a y'a yɛlɛma a yɛrɛ den tɔgɔ la den min bɛ san 8 kalo 8 na a jateminɛ dɛ so jɔlen 300,000 o so taara kɛ sɛbɛn taara kɛ den san kalo 8 o tɔgɔ la Mumuni Gindo ka kuma na hali bi fala ye a ko ko u ye inspecteur de finance dɔ u ye ale sɛgɛsɛgɛ o inspecteur de finance min sɛgɛsɛgɛra u ka wulikajɔ senfɛ u y'a sɔrɔ so 18 de bɛ inspecteur de finance in bolo a yɛrɛ bɛ min kɔnɔ o ye étage ye o ye étage 3 de ye piscine b'a kɔnɔ ani a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen so dɔ b'a bolo n'o ye so dagabana belebeleba ye a y'o jɔ min ye 400,000 1,400,000 n'i ye so in ta k'a jateminɛ a yɛrɛ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ o so belebeleba in de kɔnɔ waati min na o bɛ ka kamalen sɛgɛsɛgɛ fala ye a ka so minnu bɛ Amudalayi ACI la Bakɔ Jikɔrɔni ACI a y'olu dɔw tɔnɔmada han 1,10,000 i b'a dɔn o feerela jɔnni ma a yɛrɛ wolodenw so min bɛ yen n'o jɔbali tun b'a tɔgɔ la n'o ye inspecteur de finance ye o ye dugukolo 18 minnu tun ma jɔ fɔlɔ olu bɛ Bamakɔ ACI 2000 kɔnɔna na o maa kelen fala ye du dɔ b'a bolo ACI 2000 kɔnɔna na Mumuni Gindo ka kuma na du dɔ b'a bolo Sotibakaw fɛ yen dɔ b'a bolo Bakɔ Jikɔrɔni ACI la min ye so jɔbali wɛrɛ fana b'a bolo ACI kɔnɔna na Bamakɔ o bɛ dugukolo 10 bɔ mɔbili 5 b'a bolo a n'a ka nafolomafɛnw n'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen min ye wulikajɔ kɛla a nɔfɛ a ye so kelen di a den san 14 ma a y'o feere o ma sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna tuma min a yɛrɛ n'a denw n'a fɛnw fala ye u taara sɔrɔ musaka min b'a bolo 1,000,000 ani 751,000 o de tun b'a kun Mumuni Gindo ko nin n'a ɲɔgɔnnaw caman olu tun tɛ se ka se o de ma nka min ye Asimi nalen a ko ka olu sɛbɛnw de di ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen mankan caman bɛ yen bi a bɛ mun nɔfɛ fala ye nin waleya minnu kɛra maaw kun bolo o bɛna na jɔ nka nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ ko a ko bɛ sen na o de bɛ ka mɔgɔ ka kumamisɛnninw caya mɔgɔ bɛ ka waritigi kuraw ye mɔgɔ bɛ ka nafolotigi kuraw ye mɔgɔ bɛ ka sigana don fala in bɛ fɛn kelen f'i ye i k'o bila i kunna a kana bɔ i kɔnɔ dɛ Mali ye du kelen de ye e ɲɛna k'i bɛ ka min kɛ Sisogolakaw fɛ yen dɛ Kulubalilakaw b'a kalama Segu i bɛ ka min kɛ Jaralakaw fɛ yen Kayi Kuyatelakaw b'a kalama Kita Mali ye du kelen de ye maaw tɛ kuma de ko minnu bɛ sen na n'a bɛ ka mɔgɔw dusu kasi olu de kan ka jɔ
dungo juguya ni yurugu kɛlɛli ko kuma min fɔra a ka kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ fɛnw kɛra cogo min na maa minnu bɛ ka wari suɲɛ bi k'a ta k'a di jagokɛla kuraw ma jagokɛla kuraw bɛ ka wuli k'u jɔ maa minnu fana bɛ kaso la n'u ye fɛnw yɛlɛma u denw tɔgɔla fala ye sariya minnu fɔra u ka bato maliyɛnw b'o de nɔfɛ n'i ye bolokan cayalen ye jibatɔso la fala ye siga bɛ den fari la n'o tɛ ba dɔnnen don an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ perezan yɛrɛ ye min fɔ 2006 a ka 2026 kuma na fala ye a ko k'an ka sɔrɔ dungo juguya ni yuruguyurugu humu kɔnɔna na a tɛna ɲinɛ a kɔ a tɛna bila kɛrɛfɛ agence min sigira sen kan jamana nafolo dɔrɔmɛ 1 min sigara jarati a tɛna to maa bolo wa yaasa u ka sinsin o baara ka k'a sira fɛ a yɛrɛ ka lakɔlɔsili kɛ fala ye n'o tɛ san daminɛ in na kuma misɛnnin min bɛ ka caya mɔgɔw ye ko caman de lakɔlɔsi maliyɛn ti kuma nka maliyɛn bɛ ko caman lakɔlɔsi dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ a tɛ taa an yɛrɛ jogo yɛlɛmali kɔ n'i y'a ye maa caman bɛ degun na bi fala ye anw yɛrɛ maliyɛn caman sen bɛ a la e bɛ se ka kɛ nin baarakɛyɔrɔ la cogo di ko anw t'an diya e bɛ se ka kɛ nin baarakɛyɔrɔ la cogo di ko anw tɛ nin sɔrɔ e bɛ se ka kɛ nin baarakɛyɔrɔ la cogo di k'e tɛ se ka nin kɛ maa ye karisa yɛrɛ kɔni tɛ foyi ye e bɛɛ ye fɛn min kɛ e bannen don k'o kɛ n'an tor'o la an laban an si tɛ foyi kɛ n'an ye mɔgɔw bila baara la fala ye an k'u dɛmɛ ni mun ye sira ɲuman sira tilennen an yɛrɛ fana ka sɔn ko dɔw ma yaasa olu kana don ko dɔw da fɛ e maa kelen e bɛ maa 200 ta ka baara d'olu ma k'olu ye dɔgɔninw ni somɔgɔw n'aw ka mɔgɔw ye minnu bɛ e kɛrɛfɛ n'olu m'a sɔrɔ e ɲɛna k'olu ɲɛ t'a la u tulo t'a la u tulo b'a la o e kelen e ka baarakɛyɔrɔ la e y'aw ka du denmisɛnnin bɛɛ don baara la e kelen e kama min ye maa 900 maa bayirika olu ka nafolow tiɲɛnen don e kelen ka fɛn dɔ kama fɛn bɛɛ lajɛlen labilalen don ka kɛ e kelen kama o tuma na yɛlɛma yɛrɛ bɛ mini ni ne ɲininen don ɲɛmaaw fɛ fala ye parce que n y'a ye k'a fɔ tile 2 in na maa caman bɛ u bɛ ka kuma u ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabali minnu sigira sen kan n'a tun bɛ ka labato fɛn caman bɛ ka kɛ a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ donc ɲɛmaaw k'u hakili to a yɔrɔ la a ɲuman walayi perezan hinɛ bɛ ne na parce que n'i ye ŋaniya ta fala n'a lawaleya b'a t'i bolo i bɛ sɛgɛn jamana in kɔnɔ dɛ nin y'an ka kado ye ka di kapitɛni bakari goyita denkɛ ma k'a ka hakili to a yɛrɛ la dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ la a kuma misɛn cayalen don san daminɛ in na lawaleyali kumakan a ka se ka fɛn sɔrɔ fala ye an ka jeliw bɛ kuma dɔ fɔ barikaba de bɛ kuma in na nka jelikan tɛ dɛ da tɛ maa si se ni kɛwale tɛ n bɛ dan ye sɔgɔmada in na